alamisa janvier kalo tile 12 Mali kunnafoni jamana lajɛbagaw aw minnu y'an filɛ sanga na wagati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkɔna ma aw m'aw fo ni ka aw wale ɲuman dɔ yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bɛ sigilen ka bamanankan kunnafoni min ma kɔnɔ wagati sera aw bɛ bisimila ko kura. Fondamila sabi Afriki tilebiyan fan jamanaw ka soroko ɲɛma ale tama surunkɛ kunu araba 2 janvier kalo tile 11 sanba 2022 wagadugu fɛn min ye Umaru Sisoko Ambalo ye ale kɔni bisimila Ibrahim Traoré fɛ n'o de Burkina Faso jamana ɲɛma ye ka fara maaba wɛrɛw kan i n'a fɔ Mahamadu Yusuf Niger jamana ɲɛma kɔrɔ ani Burkina Faso gɛlɛya cɛfɔba CEDEAO o tɔgɔ la fɛn min ye Umaru Sisoko Ambalo ale yɛrɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO bɛ dɛmɛ jɔyɔrɔ kɔnɔna a bɛ yan walasa ka dɛmɛ don Burkina Faso furancɛla fanga ale ma. A bɛ dɔgɔkun kelen bɔ bi fɛn min ye kɔgɔ ale kɔni yeli bɛ ka gɛlɛya masina jugu o kɔni kɔnɔna na a bɛ sɔrɔ a feerebaga minnu bolo olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko a kilo 25 bɔrɛni a bɛ ka feere darasi 1000 na nka a tun bɛ sɔrɔ damina sa o de tun ye 350 hali n'a sɔrɔ dɔw ka fɔ la ko a sababu kɔni ye bɔgɔbara yɔrɔ olu tiɲɛni ye ji sababu la Sɛnɛgalikaw fɛ yen nɔ dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko waati kunkurunin ko de don wa u b'a jigiya k'a fɔ ko mobiliba bolilaw olu ka baarabila min bɛ sen na ko o nɔ bɛ a ko la. An bɛ taga Koro mara la a yirala k'a fɔ ko maa 3 de kɔni tunun bɛ nin wagati in na ni ye binkani wale min kɛra Toroli sugu o kɔni na dugutɛnɛ komini na Koro mara o la ni yɔrɔ kofɔlen maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko cɛ marifatigila kɔrɔlen dɔw kɔni ye maa 1 ka o bɔnɛ ani na wa u bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin ɲɛmaaw ma u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ walasa maaw n'u bolofɛnw bɛ se ka kisi cogoya min na ani lakana bɛ se ka sabati dugu kɔnɔna la cogoya min na. An bɛ taga sisan Kucala mara o kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko jɛgɛ mara o kɔni bɛ ka san sɔrɔ Kucala marabolo o kɔni kɔnɔna la jɛgɛ mara yɔrɔ caman o de bɛ Kucala wa a baarakɛlaw kɔni b'a laɲini ko dɔ kɔni ka fara u ka waleya ninnu kan walasa jɛgɛ mara o kɔni bɛ se ka san kɔrɔta cogoya min na u ka marabolo o kɔnɔna la. An ka kanw doni bala o baara dɔw kɔni sigira sen ka école normale supérieure maaw o kɔni fɛ walasa seko ni dɔnko ani bɛn fo ka taa se cɛlabɛnw olu ma olu bɛ se ka sabati cogoya min na nin kɛnɛ in kan sa école karamɔgɔ caman olu de kɔni kun bɛ yen nɔ. Mali kunnafoni jamana lajɛbagaw ni bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.